Balimao Arinya Kuma très urgent et très incroyable. Balimao Kabakoko Flade Kara bi mardi 15 juillet 2025. Malion Kabakoko Folo Jume. Dugula Dembe de Wulembe bi Mali armée Keleme Kata bataillon Flade Bla. Ani Chinois. Ayo kuma na Kofo Chinois Kata Mokoka Foro Tien. Kofo Chinois Kata Diagwa Sanuba Mokoka Dugula. Dugula de Fana Wulembe bi. Kuma son bi. Kuma son chini. Malion. Ameno video iraula. Oye video folo. Video folo fana mu yetuguni Malion. Meno ira bela jelena. Oye ka iraula kitakao de bolembe bi. Malion. Kitakao ko oluka korwar masarade. Kitakao ko ka korwar masarabi, ko ka korwar masarashini. Donc kitakao fana bolembo la. Amena boko fana iraula sa. Ame je kula je nyoko fe. Malion a bela jele flanya koro. Bi video kadi. Kitakao ko yo korsene salo. Ubeka korsene ngino ka war mana ko ngare war mana ko foi mana. Malion anga janga nyor la jefol ukataye niyo fomo de en faire sino de do we surasi katikati karko fla ko dabilika ubena donga poro jago yala an ye fingala dugudo yo an be sabi namasa utedo namasa bilitedo ube nante jamana de dole obedobi ya nante jamana de dole obedobi biliflane famonka karko fla ube na do anga poro jago sadela ama jena isini wa mali famo nama pli gari mi me pli fingala jamana nkono shinwa ko kela de do famo ni marfo ka damobli ka jago da ube na do anga kono ama jena isini ama frakasa ayala mere ayala mere kuma be fle on de ko kambe sa tentigu ko tentigu fana be ka do namara la jamana kono a be fle de tentigu supporter tentigu fana be ka do namara ni mana ko la jamana ye ama jamana on de anya ko kambe sa tentigu ko tentigu fana be ka do namara la jamana kono ninte se utungara kuma kainde ne kan be tentigu fe mo ko ka kina taw tigili tentigi bete nyo de fo Malion yana tentigi ko kadne de mais asimi ngota yebena tentigi ndige bo Malion na aga politiki abera ani yaro ninte se utungara kenu kuma kano ninte se utungara kuma ngane de abefla nyokoro ni vagabond ke président yi jamana be ketandi uye jamana fampe tien sanu be sanu nyine la asimi ngota ni batulu ani chinois be ka taka ali ko ni baw ni fon ali orobine jiw Bamako kono bi anya irimeru anya video do ya flede hali urubne jibe ka commencer ka tien Bamako kono bi anga je ko fana laje Malion na mesi anga urubne la jimi ni dabla a ben alache iska onye bala iko yitege fa bogola ka kajila ibe ni mikite bana chukudi o bala ko viva asimi gota aya asimi nyogonte ni nyogomate ke Mali histoire la ambe filimu na jedla ni tese ku tungara ke no kuma kanyede bébé qui plaignait baou e masa chinois yanga baou be tien bi e ala en démissionnement combattant ko bado la bi avec abetiena ou ya beke poison e bi ou sa be ka sanu de ngini sanu fana be ngini asimi go tani batulu asunguru batulu nyang asimi go ta ka sunguru batulu nyang ulu mo fla de be ka Mali sanu Mali ba be tien ba ni chinois e maye aw de décision ta télé la ko chinois te sanu babule bi aw de be tlatuguni jamana bina sherate bonyo jamana ya jamana serate bo jamana ya aw de décision ta télévision sola ko ne ala salama ko moko ka foro ko sete koma aw klara ka tuguni ka ta chinois ta kata bin aw era ka jamana donga aw ni terroriste be kilini abe ima chemba ngame ka ujigi la tege aw de be moko pousser fo beta fara terroriste ka moko chama be jigi la tege na to beta fara terroriste ka ban kelel damne ni ala na krache
Chama ne beto ni jigila tigɛ kɔrɔ terroriste bɛ taga kunkolo salo dɔrɔn bɛ taa fara terroriste kan u b'an kɛlɛ. C'est la mauvaise politique. Aw bɛ ka jamanaden bɛɛ mago sa ka bɛɛ ta tiɲɛ wulu dɔw de b'aw nɔfɛ wowonci la k'aw ɲɔgɔn tɛ mais don min na aw bɛ bin aw b'a dɔn o don de k'a fɔ ko sanba ko o bɛɛ bɛ tunu aw ta siya dun. Bon an b'aw fana na tuguni ko kitakaw ye welewele bila dɛ kitakaw ko maliyɛn bɛɛ ka partager. Kitakaw ko k'u ka kɔɔri wari min sɛnɛna salon k'a wari ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ kitakaw ye welewele bila k'u ka na n'u ka wari ye dɛ a bɛ pan ka puruti la ko saba aw kɛlen bɛ que Mali Sénégalais y'u débrouiller fo Mali ye kɔɔri sɛnɛ kɛ ka succès k'a la salon a y'o wari minɛ k'o dun Sénégalais ko k'u mago b'u ka kɔɔri wari la kita Sénégalais ko k'an ma wari d'u ma dɛ u kumakan filɛ nin ye Assimi Goïta Bengue Dango Dembélé a y'a wari dun a bɛ États-Unis yan n t'a dɔn n'a taara Mali la kitakaw ka message filɛ n bɛna kalan maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn. Abonné ko di basi taw la an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la aw bɛ ɲama b'an ka video partager ni y'an ye yan bi juguman tɛ adressé le ministre de l'agriculture de la i n'a fɔ mun an ka kɔɔri wari depuis salon kɔɔri wari jusqu'à présent a mana irimeri minnu bɛ mɛn an tɛna se ka fɛn fɔ la n'a sɔrɔ ni ministre yɛrɛ bɔra min bɛ sɛnɛ ɲɛmɔgɔya la surtout kɔɔri kunna n'a bɔra ka kuma an bɛ se ka faamuya kɔɔri wari ma deli ka ni ɲɔgɔn na kɛ samiya wɛrɛ sera fo kɔɔri wɛrɛw bɛ yan na olu de ɲini ka bɔ mɔgɔ caman kɔni m'a sɛnɛ ne tɛ wɛrɛ dɔn ne kitala n'a min kɔni a kɔɔri wariw mana an b'a mɛn ko dɔw t'a nana ko dɔw t'a bɛɛ mana an bɛ k'a mɛn yɛrɛ ko kɔɔri dɔw jɛnna mais perefu t'an bolo ni minisiri yɛrɛ bɔra ka kuma o de ka d'an ye ni kɔɔri mana an dahirimɛ de bɛ kɔɔri la parce que duba caman bɛ yen bi u bɛ ka fara à cause de kɔɔri wari n'a fɔra sa a bɛ bonya mɔgɔw hakili ma kana bonya hakili ma dɛ kɔɔri wari kama du bɛ ka fara de mun na depuis salon mɔgɔw bɛ jɛ ka sɛnɛ kɛ u ma ɲɔ sɛnɛ caman bɛ u ka foroba sɛnɛ kɛ ni kɔɔri de an fana balo bɛ kɔɔri de la an tɛ fɛn wɛrɛ dɔn an balo bɛ sɛnɛ de la n'a fɔra ko nin wagati bɛɛ kɛra an ka kɔɔri wari mana a ma nɔgɔn a bɛ ka fɔ nka nin fɛn tɛ se ka taa kɔfɛ sa n ka fɛn tɛ se ka taa kɔfɛ sa i bɛ ka n ka fɛn tiɲɛ n'a fɔra ka fɔ ko kɔɔri wari ye nin bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a mana vraiment a bɛ ka kɛ baara ye duw bɛ ka fara yɛrɛ de du ka bon du mɔgɔ bɛɛ jɛra ka kɔɔri de sɛnɛ ni kɔɔri wari nana o de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔ san sɛnɛkɛ misiw tɛ se ka san ko k'o kɛ fɛn ye samiya sera musow bɛ furu kɔɔri wari de la musow furulen ma minɛlen don kɔɔri wari mana an ma se ka foyi den kelen de kɛ vraiment ni minisiri bɔra ka kuma surtout min bɛ kɔɔri ko ɲɛmɔgɔya la ni kɔɔri wari bɛ cogo min an bɛ k'a mɛn ko kɔɔri wari tɛna ɲɛ kɔɔri wari n'o kɛra a bɛ kɛ baara ye n'o kɛra kasara bɛ kɛ n'o kɛra a ko tiɲɛ ta bɛ sɔn ka caya dɛ parce que an balo de bɛ kɔɔri wari la an fana an tɛ fɛn wɛrɛ dɔn ni dugukolo tɛ an tɛ fɛn dɔn ni dabakalani tɛ donc n'a ye kɔɔri sɛnɛ n'a ma ɲa an fana ka diɲɛlatigɛ bɛ kɔɔri wari de la denmusow bɛ t'u cɛ la ni kɔɔri wari de ye kɔɲɔminan bɛ sa denkɛw muso bɛ furu ni kɔɔri wari de ye du balo bɛ sa ni kɔɔri wari de ye an ka fɛn bɛɛ de an ka diɲɛlatigɛ de ye kɔɔri wari ye an denw mana bana bɛ furakɛ ni kɔɔri wari de ye ni musow dira an yɛrɛ an bɛ se ka fɔ an ka besoin bɛɛ de ye sɛnɛ ye an fana ka entreprise de ye sɛnɛ ye donc a k'a jateminɛ kɔɔri wari kan ni kɔɔri wari mana vraiment sanu ba awɔ donc kuma bɛ filɛ yara nin ma bɔ Segu Tunkara da dɛ Batulu y'a ka kɔɔri wari dun a mɛnna Batulu bɛ ka taga mobili san ka di rapɛrɛw ni jeliw ni fɛnw ma a ka kɔɔri wari la ka mɔgɔw k'u ka sɛnɛ kɛ k'o wari ta k'o di sunguruba ma k'o dun Mali n'i bɛ k'i bɛ kuma dusukasi bɛ nin kan faga quoi a bɛɛ n'a la cɛ bɛɛ ɲɛ b'a la dɛ jamana bɛ gɛlɛya i b'a ye sisan dɔrɔn a bɛ taa Batulu ɲangi bɛ taa sumu sigi ka chinois bila jamana bɛ balo sɛnɛ côté Assimi Goïta nalen a ye sɛnɛ halaki di Sénégalais bɛ sɛnɛ kɛ dugukolo min ka taara chinois bila ka taa sanu bɔ mɔgɔ ka dugukolo kan ka baw tiɲɛ hali mɔni tɛ se ka kɛ ka ɲɛ bilen hali an ka worobinɛ ji min n'an ma min bi a bɛɛ tiɲɛna Sénégalais tɔɔrɔ la kɔrɔsɛnɛw tɛ k'u ka wari sɔrɔ a bɛɛ bɛ ka don sunguruw de la bɛndiyaw de la kita Sénégalais aw ka wari dira Batulu ɲangi de ma dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na Assimi Goïta y'a ka wari ta ka da sunguru de ma Batulu ɲangi kuma bɛɛ de fɔlen filɛ an ɲɛna tan an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka masakɛ ɲuman dɔ di Mali ma sinon Assimi tora Mali tɛ libéré n b'o fɔ an ɲɛna bi Assimi n'a somɔgɔw a Bengue Dango Dembélé zone chef o bolila o de y'a ka kɔɔri wari dun a ma taa kaso la awɔ ni Assimi wololo Bengue di Dango Dembélé les plus grands voleurs du siècle
ale temine de ay ni asimi somoko kene temine de donc kuma be flo nyakoro nangu dabale da ka wardu de ani asimi ani batulu nyang asimi gota nangu dabale batulu nyang ul da ka wardu kuma bana ala sakaw sakou donc ame vidéo bla wala malien mun be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no kala ba Senweb application télé sa ka téléphone na Senweb application télé yara nga Senweb ko kuma fa hakil to de attention sarasu ay frère ka simi bali ga boy billahi nama boy billahi mali teta nyafe aya surasi patriotiu surasi munum be fe mali ka yere ma horonyay surasi yere wolo ay frère ngo ka fa simi na ka ta ka kain ka c'est bon nama ke billahi population be révolta contre la ala te mais population be révolta contre la ne population révolta contre la dro France be mo idenga fanga chouin France forle be fanga chouin ka te me die mo be ka ane ke ni averti de ala sagaw sago donc o de wara kundu malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene segu to ngara ko pour modo urgent 10 € be na ya reta ko fa ba bang information be do so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abudu ka orange numéro tanu to ko mu 40 ka na waru chuma u ba soro orange mo na sur place wara ci go fla to drome kle sara wara ci go fla na sabana bada 1,99 €, 2 € keme fla dro de kundu akambe ciao ciao.